an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u cɛsirilen don u ka wulikajɔw la kosɛbɛ u ye sigi dɔ kɛ ni sigida sabanan ma ɲɛmaw ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ ani ka hakilina jagabɔ kɛ ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma ɲɛmaw u jɔyɔrɔw kan jamana ka ɲɛta ani basigi ni kolosuma sɔrɔli la. Fuseni Keita, Maretu Jalo, an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ka bolofara min bɛ sigida sabalan kɔnɔ u ye sigi boloda ni sigida sabalan politiki ko maa ɲɛmaw ye ani a ladala ko ɲɛnabɔbagaw o baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna ni kuranɛ kalan ye. Sigi laɲini kun ye de silamɛw ka nin tɔn ye u ka se k'a yira sigida maa ɲɛmaw la u n'u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ani ka sigi ka fɔ ani hakili jagabɔ kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ la an'u ka kɛtaw walasa Mali bɛ se ka kulusuma cogo min na ni silamɛya faamu cogo ɲuman ye. Comme groupement sigira bɛ se san 3 ɲɔgɔn ma bon commune bureau sigilen don bon alhamdulillah an bɛ ka baaraw kɛ mais laɲini yɛrɛ bɛ min nɔfɛ donc bureau national de y'a ɲini k'a fɔ commune groupement bɛ commune fɛn fɛn na ani a bɛ Bamakɔ sigida fɛn fɛn na pour que ani faamaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Donc o faama nu maires b'o la donc commissaires b'o la tribunaux b'o la fɛn fɛn ye fanga ye dugumala la donc anu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi an ka ɲɔgɔn dɔn an ka hakilinaw falen groupement sigira na hakilina min an ka o fɔ u ɲɛna. Bon n'a ye ɲɔgɔn dɔn kɔnɔ ko caman bɛ o la sabi wajibi don an'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ka taaɲɛ sira fɛ ani diinɛ yɛrɛ ka taaɲɛ sira fɛ wajibi don an'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuma alhamdulillah a kɛra sababu ye tuma min na n'an ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ wulila ka silamɛya yɛrɛ image a vrai image a tiɲɛ k'a yira mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ silamɛya jabajɛlen don kantigɛli ma bolotigɛ ma mɔgɔ kunci ma faralakeru ma bal silamɛya nana de hinɛ kama makari kama ka jamana la développer ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ k'a yira an n'an ka jamana faamaw an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la bi an nana n'an ka bureau ye ka na présenter an ka maire la a ka a dɔn k'a fɔ anw bɛ yan jamana de kama. Sigi in kɛra bonya ani karama ye sigida sabalan ɲɛmayaso fɛ barisabu ka d'a kan u y'a faamuya k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ani olu yɛrɛ bɛɛ bɛ kun tilenna kelen kan n'o de ye ka sigida sabalan ka ɲɛta baaraw latigɛ fo ka taa se Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni kolosuma bɛ se ka don cogoya min na Mali kɔnɔ. Nin kɛnɛ in sigira sɔgɔmada in na anw nisɔndiyalen de bɛ nin kɛnɛ in kan nin ye anw ka kɛnɛ ye a dabɔra commune ka ɲataga de kama a dabɔra quartier ɲataga de kama a dabɔra jamana ɲataga de kama anw sigikun y'o ye yan maa bɛna n'o ŋaniya ye ka na an sɛgɛrɛ n'a ye k'a fɔ a bɛ fɛ ka baara de kɛ ka dɛmɛ de kɛ diyagoya de don sɛgɛn fɛn fɛn b'o la an b'o sɛgɛn muɲu parce que an jɛra n'a ye ka bila jama ɲɛfɛ. Sani ka kɛnɛ kun cɛ sigida sabanan ɲɛmaamuso a ye kuranɛw ta ni olu di diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ma walasa hali bi u bɛ se ka dugawu kɛ jamana ye cogo min na ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ datugu ni fatiya ye. Walasa ka Mali dɔn senkɔrɔw ani a masigiw k'olu ka kow ta ni ka dɔn ba la festival dɔ o sigira sen kan jɛkulu fɛ jɛkulu min ni olu ka baaraw bɛnnen don ladala kokɔrɔw olu donni ma ba la ni k'a lakana. A kɛnɛ sigira sen kan jumadon de Jelibugu terrainba sanfɛ Usumani Sogore Fuseni Keita Sherifula Jabara ni so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ ka sɔrɔlenw na. Ni ɲɛnajɛ mun bɛ ɲamadogo la ani dɔn ko fɔ jamana kɔnɔ ne nin bɛ kɛ a siɲɛ gale Festival des masques et des danses du Mali a miiriya ɲuman bɔra jɛkulu dɔ de yɔrɔ la jɛkulu min bɛ wele ko Association pour la promotion de la culture n'ale ka wuli ka jɔ a n'a ka laɲiniw ɲɛsin bɛ ka se ka ba don jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka ladalakow la bari sabula ka d'a kan o ladalafɛn caman de bɛ an ye minnu sɔrɔ tiɲɛ ye an bɛnbakɛw nɔ la ni o caman bɛ yen bi o bɛ ka tunu jamana kɔnɔ. An y'a ye an ka sigida in na yan ladalafɛnw b'an fɛ yan ladalafɛnw b'an fɛ yan mais ɲinɛ bɛ ka k'u kɔ u bɛ ka tunu jamana in kɔnɔ ladalafɛnw bɛ yan n'o y'an ka dɔncogow n'o y'an ka masikiw ye n'o y'an ka dɔnkilidacogow ninnu b'anw bara a bɛ ka tunu an bɛ k'an bala mɔgɔ wɛrɛw t'a la o de hami n'o susi ne ni n balimamuso n'o ye Dafa communication ɲɛmɔgɔ ye Fana Jalo an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka nin baara in bolo da sabula nin ko ninnu bɛ se ka laɲɛnamaya mɔgɔw ye cogo di
yani mɔgɔw ka wuli ka taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka t'olu ka laada ta k'u waso n'o ye n'an y'an yɛrɛ ta yira k'an waso n'a ye ala barika la lawasa bi sɔrɔ o de y'a to an ye nin ko in ŋaniya k'a kɛ tan an bɛ fɛ a ka k'an ka sigida la yan sabula mɔgɔw bɛ yan an bɛ kɛnɛ min yɛrɛ la ɲɛnajɛ in ɲɛ sigilen bɛ yan de ni ala y'an ka man ka jɔnya jɔ an na dɔgɔkun kelen bolo dalen bɛ ɲɛnajɛ in kama pour que bɛɛ ka se k'i sago sɔrɔ a la. sigida fɔlɔ maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigiw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ɲamakalaw ka ɲɛma ka taa se lujuratɔw olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ma nka baara ye nun doni bonya seginna sigida fɔlɔ maa ɲɛma ma. nin ye koba de an ka commune kɔnɔ bi nin ye komi n y'a fɔ n ka discours kɔnɔ sisan nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye an ka nin ye an ka commune kɔnɔ festival ka organiser min b'an ka kɔrɔlenw yira an ka dɔncogo an ka dɔnkilidacogo an ka la manière de se comporter nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka commune kɔnɔ yan an kɔni bɛ dugawu de kɛ nin ye ko min daminɛlen nin kana kɛ ko jɔlen ye an bɛna nin de perpétuer an ka commune kɔnɔ k'a don an ka programme yɛrɛ la les programmes d'activité de la commune chaque année an b'a organiser ka ampleur belebeleba d'a ma min ka girin ni nin bɛɛ ye ni ala sɔnna alors n b'a aw ka micro profiter k'an ka dugutigiw fo k'an ka alimamiw fo ka presse yɛrɛ fɔ aw bɛ baara min na jamana in kɔnɔ bɛɛ y'a ye ala y'a ye kira y'a ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di. anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ɲɛnajɛ ninnu donni kɔfɛ n'o ye festival des masques et des danses du Mali ye a baara tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan ka bɛn ni mɛkalo tile 11 nata ye o mun sen fɛ dɔn caman ani ɲamadogola caman bɛna ye kɛnɛ kan ka bɔ siya caman yɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ a misali dira nafajikaw fɛ a baara ninnu donni sen fɛ. jɛkulu min sigira sen kan mali dolantiko ɲɛnabɔli a n'a ɲɛmajɔli koɲɛw kama wagati dɔ kɔnɔna na olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan fédération malienne de football o dagayɔrɔba la Isuf Kulubali Seydou Ɲare Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u bɛ walawalali k'a ɲɛ kunnafoni kɛnɛ kan. jamana ɲɛmaaw kelen kɔ ni k'an ka sɛnɛndonnaji dagasoba datugu min ye daga ye a dayɛlɛla bi kokura ka kɛ ni furancɛla fanga tigilamɔgɔw ka wulikajɔ ye o min ka ca ɲɛsilen don sɛnɛndonnaji koyan bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulu kelen ye cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn kuma fɔ ɲɔgɔn fɛ o de kama walasa ni ka kunnafoni jɛlen di kunnafoni dibaw ma furancɛla kulu tigilamaw o ye kunnafoni dibaw wele walasa ni ka ɲɛfɔli ko ye o kelen bɛ ni ka wulikajɔ minnu boloda ani minnu dɔgɔdalen don o fɛ. An y'a jateminɛ nin ko la tiɲɛ yɛrɛ la est ce que élection bɛ se ka kɛ nin kan kan parce que mɔgɔw bɛnnen tɛ mɔgɔ dɔw suspendé don tututu an ka objectif ye ka bɛɛ lasigi ka kuma bɛɛ k'i présenter élection nataw la hali minnu bɔra bureau fédéral kɔrɔ mɔgɔw n'u b'a fɔ ko présenter u b'u présenter électeurs de b'a fɔ min ka kan ka ta min ma kan ka ta anw tɛ mɔgɔ si b'a la an ka mandat san kelen de don a ka ca ala fɛ ni baba ninnu seginna k'a fɔ jamana ye décision min ta an ye jamanaden na an baw kɔ sinikɛnɛ bɛɛ FIFA bɛna Mali la soit u bɛna commissaire de normalisation u bɛna fɔ bon a ye continuer baara in kan ou bien u b'a fɔ a bɛɛ ka bila kɛrɛfɛ an bɛ comité de normalisation kura sigi an y'a fɔ an ka mission bɛ se ka kɛ dɔgɔkun kelen ye anw mana toli kama a y'a faamuya k'a fɔ fédération siège kun datugulen don u kun ye sele k'a kan issues nana u ye inventaire kɛ o ni fédération ka issues nana u ye inventaire kɛ minɛn fɛn fɛn kun bɛ yan nɔ u y'a minɛnw bɛɛ kɛ u y'a inventaire kɛ an ye bureau reprend an ye bureau reprend an ye communiqué kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu n'i bɛ baara kɛ fédération na yan n'an b'a fɔ ma personnel administratif fédération de b'u sara bureau t'u sara dɛ dɔw bɛ a ka ca ni san 20 ye dɔw bɛ yan san 10 donc olu ta tɛ bureau ko dɛ olu welela u kana k'u ka baara kɛ dɔw nana dɔw mana mɔgɔ bɛ da la min bɛ k'u recenser daminɛ depuis tarata don an ye communiqué kɛ radio la an y'a kɛ téléjournal la bɛɛ ka na dɔw wɛrɛ tɛ an bɛ bɛn de ɲini an t'a fɛ ka bin mɔgɔ si kan o t'anw ka baara ye mais an y'a f'u ye lundi bɛɛ k'i présenter lundi ni mɔgɔ min b'i présenter i k'a bila i kunna k'a fɔ i tɛ baara kɛ fédération na tuguni k'a fɔ a ye également comité de normalisation depuis a sigira en place fo bi an y'a fɔ an donna bénévolat de kan an ye kuma caman mɛn fédération kɔrɔ ka wari minɛla k'a di an ma nkalon don tiɲɛ t'a si la fédération kɔrɔ ka compte bɛɛ saisilen don jamana de y'a saisi audit administratif et financier bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ni jamana fɔ a kan ka taa taabolo fɛ a bɛ t'o taabolo fɛ pour le moment ministre de l'économie et des finances ye million a ko k'a ye million 40 bila comité ka disposition na pour ka baara kɛ n'a ye ka baara kɛ n'a ye yan ka championnat ni coupe du Mali organiser ka baara kɛ n'a ye déplacement minnu bɛ kɛ ka taga tribunal arbitral la ka an jɔ n'o ye ka baara kɛ a ye pour que boliboli misɛnnin b'a la mission minnu b'a la ka taa intérêt la ka taa ligue ni fɛnw voir k'o baara kɛ n'a ye a wari ma bila an ka disposition na fɔlɔ parce que a b'a dɔn directeur financier bɛɛ wulilen don
u bɛ passation na hali logiciel min bɛ yen n'o bɛ fait traitement kɛ trésor la o bɛɛ bloquelen don fɔlɔ tant que o ma kɛ wari tɛ bila an ka disposition na an ye compte wɛrɛ créer banque wɛrɛ la o wari bɛ t'o kɔnɔ an ka mandat n'a banna sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ jamana ka dɔrɔmɛ a taara yɔrɔ min na an b'a fɔ k'a bila a taara ne fɛ mais entre temps k'a da mɔgɔw tulo kan an bɛ ka fɛn fɛn kɛ an bɛ ka kɛ n'an yɛrɛ kun poche de ye an yɛrɛ ka wari de ye dɔrɔmɛ kelen an m'a sɔrɔ mɔgɔ si la bi an bɛ yɔrɔ min na kulu in ka wulikajɔ dogolen tɛ maa si den kelen na wulikajɔ ani hakilina kun ye min ye o de ye jamana senandolanci ko a bɛɛ lajɛlen ka woloma ta ye cogoya min na denmisɛnninw ka se k'o dahirimɛ sɔrɔ kɔkura senandolanci kɛnɛw kan o tɛ ɲa fo mali den kelen bɛɛ lajɛlen ka kan kelen fɔ mun bɛ kɛ sababu ye bɛɛ mɛnna senandolanci kɔnɔ an ka ɲɛtaa bɛ sabati o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ san'an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ musa fɔnba bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na teriya sira min bɛ burukina ani kolowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kama ko traité d'amitié de coopération ivoire burkina b o teriya sira waleli jateminɛ jɛkulu comité de suivi olu sigira ka jateminɛ kɛ teriya sira ni baara ɲɔgɔnya sira in kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye jɛkulu in ka sigi sen kan ni o ye waleli jateminɛ jɛkulu ye comité de suivi fan filaw jɛra k'a jira k'a fɔ a ka kan kolowari jamana ni burkina faso jamana k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kabamajiya wale kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ faama daga yɔrɔ minnu bɛ kolowari faba abijan ni burkina faso faba waga ni ɲɔgɔn cɛ o faama daga yɔrɔ ninnu na i bɔtɔ abijan yani waga cɛ i kana dekun a b'o cogo kelen fana na i bɔtɔ waga yani abijan cɛ fana i kana dekun faamaw fɛ fan filaw jɛra ka jira k'a fɔ kiiri ko bina kun fana ka cakɛ ɲɔgɔnya min bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o fana taa cogo ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔla maa caman gɛn bɛ ka jateminɛ kɛ k'a fɔ burkinakaw ye laɲini dɔ kɛ ka bɔ kolowari jamana yɔrɔ ni o ye u ka jamana ɲamakɔrɔ min ye san 20 ni kɔ kɛ ka burkina faso mara blaise compaoré o min bisimila bɛ bi a kalifan bɛ bi kolowari jamana kɔnɔ k'o ka di burkina faso jamana ma o sen dɛ kɛ fɔlɔ minisiri filaw minnu bɛ burkina ani kolowari jamana kɔnɔ ni olu ɲɛsin bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma u y'a jira k'a fɔ u nisɔndiyalen don jɛɲɔgɔnya in na ka sabu kɛ baara caman sera ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna hakilina min dara ka ɲɛsin sira dɔ dilali ma yamusokoro ani burkina faso faba waga ni ɲɔgɔn cɛ terɛn sira min fɛnɛ bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ kan ka lalila fan filaw bɛɛ n'a kan k'a fɔ faama daga yɔrɔw minnu bɛ waga ani abijan ni ɲɔgɔn cɛ poste de contrôle ko ka caman bɔ olu la walasa maaw n'u bolola mina bɛ se ka munumunu zalo kɛ walikili taa ni ka segi kɛ faba filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ degunma ma sɔrɔ burkina ka denw ni kolowari ka denw y'a jira k'a fɔ don nataw la u b'a fɛ ka hakilina dɔ sigi sen kan bilankɔrɔmugu dɔ min bɛ wele ko fɔn wari bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ walasa denmisɛnninw ani an balakaw ni npogotigiw minnu bɛ yen ni olu bɛ taa ni ka segi la burkina faso ani kolowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bilankɔrɔmugu o bɛ se ka kɛ k'olu dɛmɛ o kɔrɔ ye maa minnu ye o taa ni ka segi kɛbaaw ye ko baara sira bɛ u bolo o sira in kan nafolomugu in bɛ se ka taa i ka bila u ka bolo kan k'u dɛmɛ n'o ye tuma min na ni ɲininkali tɛ an kunnaw la yala aw bɛ se ka mun fɔ an ye aw minnu ye minisiriw minnu ɲɛsinnen don jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma kolowari jamana ta ani burukina jamana ta blaise compaoré kunkanko la blaise compaoré min ni don dɛmɛnenw na burukina ma ɲɛmaw kun ye a lajɛ ka wele bila kolowari faamaw ma k'u ka lajɛ ka bila ka na burkina faso jamana kɔnɔ ka sabu ka ko kiiri mago jɔ bɛɛ la a bɛ se ka mun fɔ an ye o la bawo o ma se ka kɛ kolowarikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ kolowari ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ min y'o ye f'a ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ danfara de don bɛ fangaw ni ɲɔgɔn cɛ burkina faso jamana ani kolowari jamana kɔnɔ o kɔrɔ ye danfara min fɔlen don fangaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso ka fanga b'a danna wasadenw ka fanga b'u danna kiiri tigilamɔgɔw ka fanga b'u danna n'u ko ma ko séparation de pouvoir exécutif judiciaire ani législatif ko kumana olu danfara bɛ cogo min na ko jamana fila kiiriw bɛ k'u ka baaraw kɛ ko fanga dadon yɔrɔ t'o la bari sabu ka da kan ko danfara donnen don fangaw ni ɲɔgɔn cɛ. Côte d'Ivoire jamana kelen o kɔnɔ Sam Mohamed Ajishi ni dɔw b'a dɔn ni Sam l'Africain ye man yɛrɛ Liban jamana den don nka a yɛrɛ bilama kɛmɛ ka kolowari ka denya fari da fo kɛra sababu ye a taara yɛrɛ sɔrɔ manga dɔ kɔnɔ manga min kɛmɛ ka se bɔgɔ jeninen ka bi san 6 ka so a datugun bɛ o la bi kolowari jamana kɔnɔ marisikalo tile 21 juma tɛmɛnen a ka kiiriw jalatigɛra dalasi 100 fana a b'o sara amande fɛnɛ na Sam l'Africain jamana ɲamakɔrɔ Laurent Gbagbo Masuruna Mado an bɛ deli k'a fɔ a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka kow ka jɔ diɲɛma hakili fɛ o ye Cour pénale internationale CPI maa min ka kuma balala ka poyi ni a mɛnna diɲɛma fɛ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ internet mɔgɔw sera ka kumakan in da k'a cari fan bɛɛ fɛ k'a sabu kɛ CPI ka kolobo kalabako kɛ ye mikrow ma datugu kuma min na seereyaw bɛ ka di
ni dogodogonin dugu labana ka bɔ a la ka ko yɛrɛ kɛ kɛnɛ kan jaraki ye n'a ye Laurent Kudu Gbagbo sɛbɛkɔrɔ lapasa jɔfuranjɛ jan dɛmɛnen ale de y'i jɔ kɛnɛ dɔ ka Kolowari jamana kɔnɔ k'a jira k'a fɔ Kolowarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara k'a bɔkolo dɔ ye Burkina Faso jamana den ye maa min bɛ kiiribulon kɔnɔ jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la ni o ye procureur ye o y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ min fɔra Assemblée africaine fɛ ko balawu kuma don k'a man kan ka kolokolo jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kolowari jamana nka kalabasabaw kɔni gɛmɛ k'a jira k'a fɔ a jalaki ko min ye nin ye k'a datugu kaso la o ko fɛn min ma ko appel o ye kiiri tigɛra an ma sɔn an b'a fɛ segin ka kɛ a ka k'u ben'o baaraw daminɛ ko barisabu ka da ka olu yɛrɛw bolo ko nin ye bɛnkanbaga sariya dɔw de sɔsɔtɔ ye ko a ka kan bɛnkanbaga kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kuma jumadon marisi kalo tile 31 a ka kiiriw jalatigɛtɔ Pascal Affingesan ni o ye Kudu Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu Front Populaire Ivoirien FPI a fankelen ɲɛmaa ye o kun bɛ kiiribulon kɔnɔ k'a jira k'a fɔ a bi maa in ŋɔkɔrɔma don nka Assemblée africaine kiiri in yɛrɛ mumɛ bɛɛ kɔnɔ a y'i yɛrɛ lapasa k'a jira k'a fɔ yɔrɔ si tɛ yen yɔrɔw minnu na ale bɛ se ka jalaki k'a fɔ ale ye fɛn fɔ fɛn min bɛ se ka kɛ balawu kuma ye nka kiiri ɲɛmaa minnu yɛrɛw kun bɛ k'a ka kiiri jalatigɛ cogo ɲini olu fɛnɛ yɔrɔ si la kiiri in yɛrɛ mumɛ bɛɛ u da fana ma se ka se Assemblée africaine yɛrɛ ka kuma fɔlen fɛnɛ mɔ min b'a jira k'a fɔ k'a ko Alassane Dramane Ouattara bɔkolo ye Burkina Faso jamana den ye jamana ɲɛmayaso ka nɔnabila procureur o y'a jira k'a fɔ Assemblée africaine ka kɔrɔfɔ in ko balawu kuma don ka sababu kɛ bibi na nin kɔrɔfɔ in yɛrɛ kɔni kan ka dabila Kolowari jamana yɛrɛ de kɔnɔ ten sa barisabu ka da ka bɛ maa caman hakili la ka kɔrɔ don dɛmɛ ninnu na Ivoire tɛ o lahala in de kɛra sababu ye ka na ni Kolowari yɛrɛ gwɛlɛya bɛɛ ye Ivoire tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa Kolowari ka denya yɛrɛ ta k'a k'a dama fɛn ye fɔ siyaw yɛrɛw ka taa ban ɲɔgɔn na ka dɔ kɛ Ivoirien ye ka tɛmɛ dɔ kan o de welela ko Ivoire tɛ o kɛlɛcogo de bɛ ka ɲɛɲini bi o ka dabila yɛrɛ ka bɔ Kolowari taabolow la wa o kokolo de fɛnɛ kama jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara y'a lajɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la walasa o yɔrɔ in bɛ se ka ban Kolowari jamana kɔnɔ ni Assemblée africaine labanna ka segin ni o lahala ye ko a man kan o n'a ɲɔgɔnna kuma ka kolokolo ko balawu kuma don. Ganakaw ka jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo don dɛmɛnenw na a kun ye a jira k'a fɔ mobili kelen tɛna san minisiriw ye bilen ka sabu kɛ ale nanen fanga na a y'a sɔrɔ mobili dagabana 200 de ta yɔrɔ ma dɔn mobili jɔyɔrɔw la nka kɔsada in na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a ye nɔgɔya don kow la barisabu ka da kan a kun ye min fɔ a y'a wuli o kumana minisiriw mobiliw na se ka san u ye sa walikɛlɛ u yɛrɛw bɛ se k'u ka komandiw daminɛ nka kunnafonidilaw minnu bɛ Gana jamana kɔnɔ olu caman y'a jira k'a fɔ Nana Akufo-Addo a ye ko min kɛ nin ye ko a jɔra maa caman hakili fɛ ka sabu kɛ nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye o kuma yɛrɛ ka fɔ da la jamana ɲɛma fɛ k'a fɔ nana sɔrɔ mobili 200 de tununnen don u ta yɔrɔ ma dɔn wa mobili kura kelen tɛna san minisiri fɛ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Nana Akufo-Addo san 2016 labandaw de la jamanakuntigisigi kalataw la ani John Dramani Mahama ni ɲɔgɔn cɛ a y'o bi kalata la ni ka kɛ jamana ɲɛma ye a natɔ kun ye fɛn min kɛ a dala k'a ye ni maaw bɛ se ka danaya da a ka o la k'a kɛ jamana ɲɛma ye o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka yurugu kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nbɛndiyaba min bɛ Gana jamana kɔnɔ ka lajɛ ka dɔ bɔ o la u k'o ma ko austérité o kɔrɔ ye lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la o dɔw bɛ bin ka bɔ yen min bɛ se ka to jamana wakande bɛ se ka nɛnɛkili yɔrɔ sɔrɔ nka fɛn min nana maaw kɔnɔ wa an ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ o Nana Akufo-Addo kelen jamana ɲɛma a ka gouvernement kura sigitɔ sen kan minisiri tari jɔ 110 na maa caman y'a jira k'a fɔ a n'a kɛ ɲankuma fɔlen ma bɔ ka sababu kɛ a nanen fanga na a b'a fɛ minnu ye a dɛmɛ kabini a bɛ fanga sinamatɔ kɔnɔ ka olu dɔw ladiya ni jɔyɔrɔw dili ye olu mɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na Gana yɛrɛ jamana kɔnɔ gwɛlɛyaba bɛɛ ka sababu kɛ a ka sɔrɔ fanba bɛ fɛn minnu na olu caman min bɛ diɲɛ seleke naani sugubaw la wa Gana yɛrɛ a bilama minisiriw ka sara dolari wari 4,000 don wa minisiri kelen o minisiri kelen mobili 2 de bɛ bolo bɔnde carburant o kɔrɔ ye i bɛ taa taji ta cogo min ka di ye du kelen b'i bolo o n'a ɲɔgɔnna lahɔrɔmaw caman de jɔn bɛ u ye. o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni aw na laseli nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn aw ni ce.